mars kalo tile 17 ba fila ni mogalimana yo danse bi kiboreyo la kumabaw la anga jamana no ye UEMOA jamana o kafara lagine kuna kirika olu ka cageda munu nyeshine do kuna fondi siraw dala benima no ye hakimaw ye olu ye ka do ka jereba ta olu flana ke bi amena kuma ale kan bi don kibaru konna la kafara o kan CSDM no ye Conseil supérieur de la diaspora malienne olu ye kokorodo bara do ke ka nyesi musulaka do manu bi wele ko hakilina kono startup pel o baraw sabatira olu ta kunye demeya ko la amena kuma ofana kan bi don kibaru konna la kafara o kan ameta jamana ko kan ani kibaru amseni wore munu me Nef TV to ala bi olu bina wala awi Nef TV fleba o malikono maliko kan aw munu me gungu na me kan fle ama fo makwa ni shu ayaw danse bi donc waru kene kan ba monon ko minye dongo do del na ko tebla kamana gan kama Nef TV sigira aw ye bi ko ayaw danse ki waru la bakuru ba la sisanda sera maka fo anga UEMOA jamana ka jere jekulu munu yeshine do ka kuna fondi sera dala beni baraw ma ka fara lagine jamana kan olu koni ye ka jere batta ko wolu flana baraw daile bi tarata mars kalo kletan wolu fla samba flani mo akara bamako ya nga jamana fa ba kono bara nunu mina to sena kle saba konna na kle saba ni kono ubina hakili fale ke ka wuli ka jo bawke uye bara ku folo munun ploda muni nyana mu manya jume kanga fara aka ani ika do jamana inkele ngo kele ubina wuli ka jo kura jume ke dona na tawla kuna fondi baraw sabati ko nyumana ka fara ni bela jerle ka hakili na ubina fale fana minye sharia kisew ni tabulo munumbe nulu bina do berela din jere jekulu injwala kene kanana anga kiwara nyina amina ta danyo ka fara banyo jenepo kan ulutumbe mimpora na anga laje farafina worodugu yanfan jamana sheki ka fara lagne konankiri jamana kan uga jekulu mumbe na nyeshilendo kuna foni senseli na segesegeli ana jitogo nyuma jamana deuma nu amba wuwele ko Haute Autorité de la Communication uka jekulu ka ni sanyelama jere ntu metalike ka uka sharia 7 do kura ya ka wala jekulu indeunye ani ka akilina falen ke jekulu nga santemele mbaraw kelenu ana gelew kan laje keren nya min sebenembe anka gafe kono gafe min yere min jekulu sigi na be fama plateforme de régulateur des pays membres de l'UEMOA ara lambe gafe kono ka fo sangosa jekulu munu sigilembe jamana shegin kono ka lagine ka faro kan donc jamana kononton kono munu ka bara nyesina do kunafoni la koloshilima kunafoni demenima yasa kunafoni dilaw ka bara katanye akase kunafoni di mimbe jamana de unafa o chake danu ka nyogon dalaje jamana do kono pour ko hakili falen ke ku ka bara ke tachugo ko tabulonye kuna foni be di chiko mi jamana shegin kono farafina tle bien bingolo fe olu ka don u be tasira mi fe pour que kuna foni di adili ka ke ka sabati adili ka ke kanye o jamana shegin kono donc anyo nyogon dalaje biso mayina o de kama jekulu inka laini chama sabatira santemele ni uye nimisi wasa sorala bara kumbaba nyishi shegin de kumbe minyira la ka foko kanka ke sanfla kono o bara shegini na waya jatemine somayna nga kuma kono na nyaira ka fu bara durube o sera ka ke en 2019 kono déjà donc avec comme bara min koni kalfarauna bara shegi min kalfarauna kanga ke sanfla kono sankelen kono sera ka duruke bara dure minye ayra la mini avec fo mima déploiement de la TNT awere kuna foni la bodo ka kuma kan pour que ka don jamana shigin kono nana be betika tabulo fe me bengani ay kelenye bara sera euro 1900 jago ya do be kata o bara bulo fe parce que mana ke télévision bara la mana ke radio bara la forcément ka ngata TNT bulo kan 600 donc anka hakli falo kan OK o bara kera minye anga sharia semenyere mimba anga tabulo irana anga barake chiko irana na be former statut règlement ameno fona barake anye jama kulu fana sigi na be former comité de juristes experts en régulation des médias o munu ka donia famu yalendo munu ka donia sabatilendo funa funi tabulo kan anga jama kulu sigi pour que tuma kalo sababu e kalo woro ulu ka se ka nyokon dalaje ka irana ka fo ambe tabulo mi ka kanyi u ambe tabulo mi ka mani
o ye baara sabanan ye baara naani n'a ye min ye ka gafe dilan mun bɛ se ka an ka cakɛda ninnu n'a bɛ f'o ma autorité de régulation des médias olu k'a dɔn ni vote bɛ kɛ wagati min kunnafoni ka kan ka di cogo min na an k'an k'o dɔn kunnafoni ka kan ka lakana cogo min an k'an k'o dɔn o ye naani ɲan ye duurunan ye min ye an k'a dɔn san o san vote bɛ kɛ jamana o jamana la an k'o dɔn kunnafoni ka kan ka di cogo min vote in ka an k'o dɔn o ye calendrier électoral ye an y'o fana kɛ donc wala baara 5 min n'a kɛra o baara 5 filɛ nin ye donc baara 3 min tora ni ala sɔnna ni baara kuncɛra alamisa don an b'o fana fɔ aw ye. UEMOA jamana kelen-kelenna bɛɛ ka hakili ɲɛma tun bɛ nin kɛnɛ in kan wa a hakilina falen-falen baaraw bɛ te sonna fo marisi kalo tile 19 nata san 2020. Ni hakilina ɲuman ye min ye baaraw baara n'a bɛ kɛ a ka dala don k'a don bɛrɛ la k'a bila wɛrɛ kɔnɔ wɛrɛ min bɛ se ka da kana o de ye autorité de la communication Mali ta co ala n'o ye haki ye kunnafoni di cogo sira fɛn o fɛn mais a kɛra sɛbɛnnikɛlaw kumakɛlaw ni jafara ɲɔgɔn kan n'aw n'a damanda k'a bɛɛ lajɛlen da bɛnnen k'a ko k'a jɛ waasa kana kɛ min ma min ja o k'o fɔ ka jamana buruja ni ala sɔnna baaraw bɛ sabati n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na n y'a fɔ kibaruya bakuruba kɔnɔna la k'a fɔ kɛnɛ dɔ fana sigira an ka jamana kɔnɔ kunna sini ko kɛnɛ nin bɛ tali kɛ denmisɛnnin funɛkɛni minnu bɛ yen olu ka seko ni damayira ye mun ye baara bolo hakilinaw sigilila ɲɔgɔn kunna n'o ye montage du projet baara sira min b'u fɛ n'u b'a fɛ k'o kɛ denmisɛnnin bogotigila ka caman tun y'u seko n'u damayira yira o baaraw la min talen dara ka kɛ start-upel ye musow ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw ɲɔgɔn dan kɛnɛ kan n'o ye ka ŋanaw la woloma bogotigi jumɛn ka baara bolodalen ɲana ka tɛmɛ bɛɛ ta kan o kɛnɛ sigira an ka jamana faaba kɔnɔ a baara in kɔkɔrɔ donna ni CSDM Mohamed Sherif Haidara n'a jɛw fɛ waasa hali bi denmisɛnw bɛ se ka dɛmɛ baara ko hukumu kɔnɔ cogoya min na a kɛnɛ kanna na bogotigi minnu ka baara ɲɛna fɔlɔ u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma ni ye sefa wari miliyɔn 1 ani hakilina caman bɛ yen waasa ka se k'a ka projet bolo sigi sen kan filanan ni sabanan ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ n'o ye nafolo kasabi ye min bɛna dɛmɛ don u ma kosɛbɛ a baara ninnu kɛnɛ kan CSDM jɔyɔrɔ tun ye mun ye ani u ka cɛba bɛ n'o ye Mahamadu Jalo ale ye ɲɛfɔliw kɛ ka fara u kan CSDM ɲɛma Mohamed Sherif Haidara ale fana ye ɲɛfɔli dɔw kɛ an k'u lamɛn. musow an'an balimamusow u ka wulikajɔw cayalen don bi kosɛbɛ mun ye u ka start-up n t'a dɔn a b'a fɔ cogo min na n'o ye u yɛrɛ dɛmɛ baarakɛminɛnw ani u ka entreprise bɛ se ka développer cogo min na comme 16e tɛ dɔwɛrɛ ye tungarakɛw ka tɔn don bon tɔn hukumu kɔnɔna na u bɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ maa o maa bɛ yen ni o ye tungaranke ye maa o maa bɛ yen n'o bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ maa o maa bɛ yen n'o ye maliyɛn ye d'abord maliyɛn tout court CSDM pɛrɛnnen don k'a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na u taara an ka bureau la u n'an ka président ni Mohamed Sherif Haidara ka hakilina falen-falen kɛ o kɔnɔna na président y'a jira k'a fɔ u ni dɛmɛ ka kan a ka kan an ka na ka na far'u kan walasa k'u ka nisɔndiya n'u ka baara minnu n'u y'a daminɛ a bɛ se ka diya u bolo cogo min na ani u ka baara in taɲɛ minnu b'a la a bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na. An ye ɲɔgɔn dɔn san 3 ɲɔgɔn o nana fɛ k'u ye denmusomanin ye mun bɛ hakili bi technologie u k'u ma k'u b'a fɛ ka association de kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ ma ko women tech maker muso minnu bɛ technologie baara kɛ alors kabini o tuma an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an b'u ma dɛmɛ on les conseille an ka musomaninw de don u kalan b'a fɛ ka kalan kɛ u b'a fɛ kalan min fana kɛ technologie de don duɲa nin b'a la ka taa technologie de fɛ donc finalement u ye activité caman kɛ caman y'a ka entreprise la ka dolu bɛ baara kɛ yɔrɔ dɔ la donc o décidera ɲinan k'u bɛna nin boloda ka dolu récompenser u ka projet la a ko wɛrɛ tɛ fɛn wɛrɛ ye ka dolu encourager ka n'a fɛ ka taa fɛ plutôt o bɛ kɛ denmuso wɛrɛw bɛ yen u kan'u décourager u kana siran pour entreprendre ka fɛn daminɛ n'an dun b'a dɔn k'a fɔ ko n'an ye hakili bila an ka musomaninw ka kalanko la an bɛ bɔ nɔgɔ la. Ne ka projet est personnellement sur des poubelles ɲamaminɛnw de bɛ na dilan de sorte que a ka se ka mɔgɔ dɛmɛ k'u ka ɲamaw trier parce que ɲama suguya ka ca verrew bɛ yen nɔ fɛn bɛ yen nɔ plastiquew bɛ yen nɔ tissues fana bɛ yen nɔ finiw denkusiw bɛ yen nɔ et tout
anga pomme de terre faraw fene bino maintenant ne bena anga poubelle glan avec poubelle belelwa kelen mais a konona be clan chamay yoro mununa comme ça et puis mes capteurs do poubelle kono pour que ni mogo gerela na ga application a téléphone na parce que capteur be relié application na donc poubelle ba foy vert o be blanc kono couchou be blanc kono carton be blanc kono et tout. Donc maintenant avec ça ni et puis capteur fene be ato amba don wagati mina nyamamne fala sani uga weleli ke ube anga ke kalo saba be semaine fla amina nyamache anga capteur ba fa directement ni karsa ga so aga sobe yanro la aga nyamamne fala comme ça ama anga nyamache lo bla ga ga nyamonche na aya ga nyamonche o ya soro poubelle ya ato aga nyamon classé la kama par ordre de déchets. Maintenant, on a agent wero beno munu bu occupé ka nyaman tire ka nya parce que ame dugumna dem sonu te se ka différencie ke fena madola ou be se ka verni papier bla yoro kelena donc on a o mo bu assurer que nyaman beba place là no kala 600 ame sura ka bla nga plateforme kan dugu do beno plastique to luka dugula comme ça ame se ka nga plastique glani a be c'est propre ame se ko ferolma ame warsoro. Maintenant, fin d'eau fene beno, olu be nyagam nyona ka ke engrais parce que si ça am engrais chimique dun fleni ou be bana chama lase mogoma c'est vrai que ou fleni ou ba to anga dugunu be ko nga mon mais avec la bana wer la sama donc amena engrais munu glan fene olu engrais naturel ambe nyama munu bobo anga yorola olu de bena ke engrais comme ça ou va permettre de anga dugunu munu be foro kono olu be glaganya wa fene anga bana be dogoya quoi. Et tu es Mohamed Cherif Aïdra ana jenyonga hakilina min ngara nimsi wasa bayi deme matrafa baw ani hakilina chamangure o hukumu kono nambora ifana nya jatemene cliff line na ina fo la dala Bamako kase Mali duguba chama ma bagaw no yimshi saga wona nyana chama olu debito bajambla ya la duguba kono sirabaw ka bedaw ka wecholo cholo buge sababu ye ka kasara chama yere sababu ya anga jamana konna la ningoyi mina sega tota ni chogwa ina feret sega taninga sabula hakilima bi bolife na to e ka bwanye nga baga na chwa bi nyana ale bi fili bolife nya tita fando ayre la te fedo te numando ate kinindo o nga baga o misega dala do baganti mu defe jamana do hakilina munye Bamako kono ya bagare kone ka faramna ta danyoka olu koni ni baganti ni jamana do tumi nyana mu barako la nganye mandawma anga jamana dugubaw konna na keren yala Bamako dugu kono ni ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko bagaw ne be yɛrɛma bila yala la kari kɔnɔnaw ni sirabakanaw la jamana kɔnɔden fanba y'a seereya k'a fɔ ko baga nunu ne be kɛ kasara ni tiɲɛli caman sababu ye. On dirait que fɛn min do a kɔlɔsilen tɛ quoi a kɔlɔsilen tɛ mun na anw be yɔrɔ min na yan anw be goudronda de la an be belebeleba de kan mais an sigilen bɛ yan sisan sisan 1 heure de temps il bɛ se ka bagan min tɔmɔtɔ a ka ca ni bagan 40 ye baganw bɛ yan poubelle bɛ yɔrɔ dɔn dumuni bɛ poubelle fɛn fɛn na u bɛ yaala bɛɛ da la tilegan fɛ bagantigi yɛrɛ bɛ tugu nɔfɛ bagangɛnnaw bɛ tugu nɔfɛ u bɛ yaala poubelle la ba ko jukɔrɔ anw bɛ yɔrɔ min na a segi kɔnɔ u bɛ yaala poubelle bɛɛ la ka dumuni bɛɛ kɛ wulada fɛ u bɛ tila ka segin a bɛ accident provoqué. Kasara caman bɛ kɛ siraba kan sababu ye bagan ye denbayatigi dɔw yɛrɛ sigilen no so kɔnɔ bi bagan ka kasara bolo u bɛ bɔ ka taa dayirimɛ ɲini min na bagan sababu la u kɛra lujuratɔw ye ka sigi so kɔnɔ bon ne yɛrɛ kɔni ka hakilina bagan bɔ k'a bila siraba kan tigi de bɛ fɛn bɛɛ la aw kana jigin bagan na dɛ bagantigi an bɛ jigin o de la bon ni n yɛrɛ ko n b'a fɔ cogo dɔ la n b'a fɔ ko bagantigi yɛrɛ ka marabaliya de don parce que n'i kɛra fɛn fɛn ye ko a b'i ka mara kɔnɔ i man ka to a ka tɔɔrɔ ka se mɔgɔw ma surtout an bɛ duguba de kɔnɔ. jamana in kɔnɔ dɔ de la ka fɔ a la a mɛnna mais an bɛ don min na ko bi dɔw yɛrɛ bɛ ka fara kan n'o tɛ foyi tɛ ka bɔ a la n'o tɛ anw yɛrɛ bɛ yan misiw bɛ na yan misiw bɛ na faliw bɛ na a bɛɛ bɛ na bon a tiɲɛni fana da fanga ka bon sirabakan kasara bɛ sɔrɔ a la bon bitigitigi minnu filɛ nin ye kuma caman u bɛ olu ka fɛnw dun a ko ka ca u b'anw yɛrɛ déranger yan yɛrɛ a man ɲi. maa dɔw ka fɔ la bagantigi nunu bɛ baganw bila ka bɔ sirabakanaw la
k'a sabu kɛ baloko musaka gɛlɛyaw ye. Dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko dabɔn kama de don. Mais ni wagati dɔ sera 1 heure de temps 2 heures i bɛ se ka bagan min ye an ka quartier kɔnɔ a ka ca ni bagan 100 ɲɔgɔn ye. Faamaw tɛ kuma, mairie tɛ kuma, bɛɛ ɲɛ b'a la et puis personne ne dit rien. C'est pas un tas de solution b'a la quoi. Bi m'an bila nin ko in na a ko foyi tɛ ka bɔ a ko la. Misiw an bɛ sagaw ni fɛn mais sisan misi yɛrɛ bɛ kɛ siraba kan. Misi kelen-kelenninw ni misi fila-fila u bɛ na jɔ gitɔrɔn sanfɛ u bɛ mobilitigiw ka bolifɛn se kasara ma u bɛ fɛn bɛɛ kɛ tigi tɛ dun la. Bon ne kɔni bɛ min f'u ɲɛna dɔrɔn u ka sabali u k'u an ka comportement changer quoi o de ka ɲi hadamadenya la. Jamana kɔnɔden fanba ka laɲini ye mɛruw ni sigidaladenw ka jɔ u jɔyɔrɔ la ka ɲangeli siraw taama walasa dan bɛ se ka kari nin waleya cɛjugu in na cogoya min na. I kɛra silamɛ o i ka tɔɔrɔ man ka se mɔgɔ ma i kɛra chrétien i ka tɔɔrɔ man ka se mɔgɔ ma bon e ka marafɛn ka tɔɔrɔ bɛ se mɔgɔ ma a dun bɛ f'o ma ko bagan sariyaw de bɛ bagan marali la i k'a bila yɔrɔ la yɔrɔ min b'a la k'a fɔ k'a ka besoin bɛɛ b'a sɔrɔ yɔrɔ min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kasara ye ka se mɔgɔw ma. A dɔ ye mairie ka baara ye mairie kan ka wasa don a la bon o fana population fana kan k'i jɔyɔrɔ fa ko la kosɛbɛ parce que bagan bɛ don bitigitigi ninnu kun ɲɛ bɛ suraka ninnu ka da filɛ nin ye baganw bɛ taa u ka suman dun ni o fana olu ye population dɔ ye n'olu tun wulila ka se bagantigiw ma ni sarali tun bɔra la la ko tɛ ten o tun bɛ se ka dɔ bɔ o tigi tun bɛ se k'a ta minɛ mais n'o ma k'a la ni bɛɛ y'a bila bon vraiment don dɔ la kɔni a kɛra an yɛrɛ bɛɛ bolo baara de sa solution min bɛ yen kɔni o kɔni dɔrɔn bɛɛ population ni mairie bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Parce que en réalité fanga tɛ yen sinon a sariya bɛ moi je crois que a sariya bɛ mairie la an yɛrɛ y'an ka denmisɛnya kɛ ni bagan tun yera carré kɔnɔ a bɛ minɛ a bɛ bila fourrière de la i ka bagan mana minɛ a bɛ bila fourrière la i bɛ taa wari de labɔ k'a fɛ mais sisan o tɛ yen bagantigi yɛrɛ bɛ yala baganw bɛ u bɛ yala u nɔfɛ fulaw yɛrɛ bɛ ta an yɛrɛ ye min mɛn dɔ ko a ko a ka gardien ma a ko bon ne y'i ta n y'i ta bagan gɛn kama mais ne ka bagan u tɛ taa yala kungo kɔnɔ dɛ u bɛ dumuni kɛ dugu de kɔnɔ quartier kɔnɔ an y'o mɛn donc ça veut dire u ka foyi t'a la quoi ce n'est pas parce que u tɛ se ka dumuni d'u ma parce que n'i y'a jateminɛ bagan 10 bagan 20 bagan 50 bɛ mɔgɔ min bolo hali ni ye bagan 2 feere o 2 olu bɛ se ka bagan tɔ ninnu balo mais c'est pas leur problème donc manque de sanction do quoi. Maa caman de fana bɛ yen minnu ka baganw tɛ bɔ kɛnɛmanaw la nka u mankan ni u kasikanw bɛ sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ. Tabarikala an ka ko filɛ ni hakili ye n'an bɔra yen fana an ka siradaw la jango tile b'a la ka jahanama bɔ cogo min na an bɛɛ lajɛlen tɛ se ka waati damadɔ kɛ ni mi kan ja ni ji ji kɔni sɔrɔ tellement min bɛ bɛɛdaw ni siradaw la o ye jisuma feerelaw de ye muso dɔw ni cɛ dɔw ni denmisɛnnin dɔw bɛ olu ka baara bɛnnen don jisuma feereli ma maaw ma nka jisuma ko in bɛ cogo di n'i ye minfɛn ni dunfɛn ko fɔ i bɛ sanuya ko fɔ sabula kɔnɔbara ale tɛ ko fɛn ɲama mana don a kɔnɔ ni bana tɛ a tɛna ni foyi ye o de kama min y'an ka kibaruya ɲina Mariam Sako n'a ka jatala Tijani Sidibe olu ni tun bɛ munumunu na dugu kɔnɔ bi k'a dɔn k'a fɔ jiko in bɛ cogo di maa minnu bɛ jiw feere ji ninnu bɛ bɔ cogo di ani u la feereli cogoyaw koɲɛw bɛ di ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ o ko kan u ye min sɔrɔ an ka lajɛ. An ka jamana kɔnɔ ji sachet suguya bɛ feere fan bɛɛ fɛ a bɔyɔrɔ ka ca wa dilanyɔrɔ fɛnɛ ka ca a feerebaga dɔw y'a yira k'a fɔ ko jagoji de ɲininen don kosɛbɛ sanbaga caman fɛ. An ka clientèle bɛ jago de demander kosɛbɛ o la an bɛ jago ta. Ne bɛ jago ta ne bɛ wazis ta ani fana wazis dɔɔni ani ji jago sachelema yɛrɛ ko ka ca trop a tɛ sɔrɔ waati min a tɛ sɔrɔ sisan ni fɛn tɛ ne dɔrɔn bɛ a tɛ sɔrɔ bilen. Bon an bɛ ji minnu ta dɔw bɛ hawa ji bidon ta u bɛ min wele ko jago ani tantan ji sisan u b'a feere 5 ji min bɛ sachet la mais comme Bamako fantan jamana de donc u bɛ ji 5 ta in de feere sinon fɔlɔ yɛrɛ u tun b'a feere tantan mais sisan u y'a yɛlɛma ka kɛ 5 ye donc hawa ji mɔgɔ kelen de b'a san quoi hawa ji bidon lama bon ji min bɛ san kosɛbɛ parce que bishegi ji ninnu bɛ Eva bɛ Kirène bɛ Oasis bɛ Tombouctou bɛ mais hawa ji de bɛ san bɛ parce que mɔgɔw ye hawa ji lakodɔn u y'a dɔn yɛrɛ donc hawa ji de bɛ san kosɛbɛ. Adamadenya tɛ taa ji kɔ
o kama ji ɲuman de ka ɲi kɛnɛya ma a ɲininen bɛ ji sachet dilanbagaw bɛɛ fɛ u ka dilan sariya hokumu kɔnɔna la walasa jamanadenw ka kɛnɛya ka sabati. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an bɛ taa jamana kɔ kana kibaruyaw la mun ni mun bɛ farafinna mun bɛ nansarala kulobilenw ka yɔrɔ la mun bɛ lamɛrikɛ jamana kan mun bɛ ɲɛcoronakaw ka gun kan n'a damanda fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kibaruya nɔkunni ye Idrissa Badimi ale ye o bɛɛ lajɛlen salo k'a sigilen to a nɔ la 9TV soba kɔnɔ yan a ye mun sɔrɔ diɲɛ kɔ kan an k'o lajɛ. An bɛ bi ko kana kibaruyaw daminɛ Laginɛ Conakry Farafina tile biyanfan tɔnba CEDEAO ka taama min kun bolo dalen do bi tarata marisi kalo tile 17 san 2020 Conakry a bɔra dugukɔrɔ ka sabu kɛ coronavirus ye ka sɔrɔ ko banakisɛ in yera maa kelen dɔrɔn de la Laginɛ jamana kan CEDEAO ka bi taama kɔni kun tun ye ka sigi ka fɔ kɛ ni Laginɛ jamana ɲɛma Alpha Condé ye u ka kalafiliko kan fo ka taa se a ka fanga ta ko sabanan kuma minnu bɛ senna o kow kan. Kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa Libi jamana kan ko tungarakɛ maa 400 bɔɲɔgɔnko de minɛna Libi kwaji kɔlɔsibaw fɛ n'an k'u ma garde côte libyen maaw fɛ ko ni maa kofɔlenw donna bateau kɔnɔ Libi jamana kan ni k'u kunda Malte jamana kan nka k'a ma ɲɛ u bolo k'u minɛna ni ka segin n'u ye Tripoli dɔgɔkun tɛmɛnen k'u ye bɔgɔtaw bugɔ wa ko dɔw y'a fisaya ni taama ye olu bolila ka taa n'u yɛrɛ ye. Kunnafoni in dira l'Organisation internationale des migrations ani Haut Commissariat de l'ONU aux réfugiés o maaw de ni kunnafoni in di. Ni ko a daminɛ i b'a fɔ ko a laban kibaruya mun daminɛna aw ye nɛgɛ kaɲa 21 coy ni y'o sele y'a kuncɛyɔrɔ la aw garisɛgɛ kɛra mun ye bi don kibaru kɔnɔ o tun ye nin ye an nisɔndiyalen ye min lase aw ma an ka baara nin ye jɛ ka baara de ye ne min bɛ ye ne ta ye laseli ye n'o tɛ cɛba dɔw ni musoba dɔw de ye bi tile kuru bɛɛ lajɛlen kɛ munumunu salo la waasa aw bɛ se ka ni kibaruyaw sɔrɔ cogo min na o cɛbaw n'o musobaw la jatalaw b'o la an ka kuma galamatigiw b'o la wa maa min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye aw ka nin jasanu sɔrɔ ta o ye an ka jafara ɲɔgɔn kan n'aw ye an ka foli b'u ye ɲɛmaaso ye nin bɛɛ lajɛlen ko latigɛ ka di an ma an b'u fo ka timinandiya la aw minnu fana y'an filɛbaw ye ani aw de bɛ baara kɛ ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ aw kulo ɲɛ ni kulo garisɛgɛ kɛra min o ye nin ye sini ye don dɔ ye ala k'o yira an na.